Sénat Tolanta Bunagun kan Farafinagun kan Coupe d'Afrique des Nations CAN Maroc baflali mone duru éliminatoire o tile sabana ni tile nana hukumu kono Burkina Faso Sénat Tolanta na cɛ kɔrɔbalenw étalon kodon forobaton o tu ka kan kana Bamako yan octobre kalo tile 10 san baflali mɔgɔ nani na kana ka tile sabana ɲɔgɔndan 10 Bamako yan nka o ɲɔgɔndan tɛna 10 yan tuguni a bɛna taa 10 Côte d'Ivoire kaw fɛ yen muna o ɲɔgɔndan bɛ taa 10 Côte d'Ivoire kaw fɛ yen VOA lasigiden Ouagadougou Kader Traoré bɛ ɲɛfɔli k'an ye ni octobre kalo in na Burkina Faso ka Sénat Tolontala sojigiw étalon olu tɛna se ka taa ni kɛ Bamako ka stade 26 mars ra yaasa an ka se ka faamuyali kɛ Mohamed Kofi Faso ka sojigiw ka jɛnkulu ɲɛmaa dɔ ye. C'est trop juste au fait parce que Mali a match le 11 et nous on doit jouer le 10. Mali tun ye ka Sénat Tolontan kɛ octobre kalo tile 11 anw ka ka taa ni kɛ octobre kalo tile 10 n'an ka ka kow bɛɛ dakelenya yaasa Mali ka se ka taa ni kɛ tile 11 a bɛna gwɛlɛya kosɛbɛ. Ça c'est impossible, ça peut pas aller. Mohamed Kofi ka fɔtara olu ka taa ni fila minnu kɛ ni Burundilakaw ye octobre kalo tile 10 ani a tile 13 natara olu ninnu gwɛrɛlen don ɲɔgɔn kɔrɔ kojugu. Donc du coup, on a négocié o le kosɔn anw y'a yala Côte d'Ivoire lakaw fɛ ka se ka taa ni kɛ olu ka stade min ye Ebempe ye. Là, on fait aller-retour en même temps à Abidjan. Burkina Faso ka Sénat Tolontala ɲɛmaaw ko ni octobre kalo in tɛmɛna ɲɔgɔndan min bɛna kɛ novembre kalo natara olu bɛna sɔkɔ ka taa Bamako ka stade 26 mars ra nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Ouagadougou Burkina Faso. Ka kuncɛ kafu Farafinagun Sénat Tolanta ɲɛmaaya so n'o ye Confédération africaine de football ye ale ka club ka ɲɔgɔndanw minnu bɛ ɲina saison 2024-2025 ko fɔ o phase de poule tirage au sort kɛra kunun ntɛnɛn octobre kalo tile 7 san 2024 na Caire Égypte jamana kan kafu jabala la Mali cɛbɔ fila Joliba Athletic Club ale ni Stade Malien de Bamako olu bɛ a kɛnɛ kan min ye Joliba AC ye ale bɛ ligue phase de poule la ale ka kulu ye groupe D ye n'o ye groupe ye ka fara Joliba AC kan Tunisie Espérance de Tunis ka fara Égypte Pyramide FC kan ani Angola Skrada Esperança min ye Stade Malien de Bamako ye ale bɛ coupe de la confédération phase de poule la ale ka kulu ye groupe B ye ka fara Stade Malien de Bamako kan Maroc Renaissance Sportive Berkane ani Afrique du Sud Stellenbosch ka fara Angola CD Luanda kan VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siaka Traoré kala seli don